Seyti Mamadu fenete fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minum bi kira featanu fle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanuka barkada ambe sali danfawla son herama kanwe ala kraye ana somogo ani mawo ma de yutugu nyonya foka ta jodonse ala kanen aw bela jelenye o jamakulu sanu mainfe bi wajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire jabana ka uka faba konnana noy Abidjan Jamiatul Ansardin bolo faraba min be 13 ville uyuka mauludu nyinamaya ka be décembre kalo masamba fla anitani kononto min kene kono mugo bora fambela jelenfe ka farawuka wala sa fasamantiya ani bonya ko min be alakira ko la ka se kana lamelike ola bara kun folo be damne ni kalande unka walanda lasiliye min sorolo la anga je ka anyima dawfe أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كالزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. دعوا مفو أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. متعين الله سبحانه وتعالى فيكان كيسي كبو سيدنا دعاني تورم سيدنا منكرا farla keruven ka wala ka nema bela jelela fitini na belulwa bismillahir rahmanir rahim mi kala damna ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkama Allah mi adamna na ba Allah fadlu ulama fil quran al azim dono ba ko fasamandi quran ba kono o dono ba ga jmo dono ba ga menunye Allah kalan ka Allah don ka sira Allah ye uyela mabolo bela jelela kala ta'ala fil quran karim Allah subhanahu wa ta'ala ko aka quran ba kono إنما يخشى الله من عباده العلماء كيكادو مغمن مسير عليه الله سبحانه وتعالى كباغا جونا ودي دون بغوي ودون بغا جمو يمنو الله سبحانه وتعالى كلان كالا دون كسيرا الله ين ويلا مبولو لا كسيرا الله ين جوغولا كتلغا قرآن كلاغا قرآن دون كحديثا كلاغا حديثا دون وكذلك قال إمام علي كرم الله وجهه على سيدنا علي من يدا بوين وسيدنا علي دكو إن شاء الله قال لي كو علي مغوكا جوين مغمي على اللدنيا على ماني عرفان واحدا عرفو كلين برا لا دو نيني كلاني نيوكم مغو لمن سيدبي يون لدنيا عرفو جولا وبا مغامي فوبانا يون لدو عرفو جولا سلي فردا جلبنين أو كولولا سلي سونا جلبنين أو كولولا sel musa u jolbenen aw bele jele kungolo la donc na sayyidina ali ko ale di kara mogo ka joye mogo mi ale la dunya afu kelena donc neni aw anga mo kan karamo nunye wal ma kan karamo ko mu sisa o kofe ana abduhu man ala man arfan waidan kale mogo ka joye mogo mi ale la dunya afu kelen bere la ko insha kona ya tigla mogo jaba abali firi donc neni kalani ñogono na karamo no ko mo ubam firi ubese kan firi barsi ko sarada on bolo wa insha Allah ta ba kona ya tigla mo ja abese kale kan horo barsi ka ko aka jonle ba ali donc neni kalani ñogon sidna ali be ka mo foni ile ñana o de karamo ko fasamandi ay qur'ane ko no anu ke wali ula ana Allah subhanahu wa ta'ala ka makaona atla ka fotu ni ko wa insha istara ka kona ya ja aba le to aka jona atale kan horo ya
Seydina Ali bɛ ka mun fɔ ne ni ile ɲɛna o de ye ka dɔnnibɔ bonya jira ne ni ile la k'a fɔ dɔnniba sagati sɔrɔ diɲɛ na comme lahara. Donc Ala sɔnna wa taala de b'olu sara. Ishara Nabi sallallahu alaihi wasallam ala kira kɔrɔtala bayna qawmihi a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi jami'il qisali ni jogobaw ye jogo kɔrɔtalenw ye al mahmudati jogo mun ka bon kosɛbɛ. An bɛna an da don ala ka dɔɔni fɔ a ye kɛ sidiki i n'a fɔ tiɲɛtigiya. Ala taala ko a ka kuranɛ ba kɔnɔ ko ayi ko jangata bɛ galontigɛla bɛɛ lajɛlen kan. O de kosɔn a ma sɔn an ka kira ka kɛ galontigɛla ye. Ala taala an kira saniya ka bɔ galontigɛ ma. An ma ɲini an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an ka kira ladege a ka nin cɛn foyi na wal amanata ani danaya. Ala kira ka hadisa dɔ de ko munafiki tɔmasere saba de ni dara la a b'i janfa. An ka kira tun kɛra mɔgɔ ye ni tun dara la a tun t'i janfa fiyewu. Donc an ma ɲini an balima silamɛw fɛ an k'an ka kira ladege a ka nin danaya in na. Wal hilmu ani muɲu. An ka kira tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min muɲunen don kosɛbɛ a tun sabalinen don kosɛbɛ. An ka kira ni ko gɛlɛn tun y'a sɔrɔ a tun bɛ mun ni tɔɔrɔ ko y'a sɔrɔ a tun bɛ mun ni mɔgɔ ka tɔɔrɔ tun sera a ma a tun bɛ mun. Kira tun ye mɔgɔ dɔ de ani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kun ani mɔgɔ façon sugu bɛɛ tun bɛ kun. Ala kira tun bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen mara. Wal haya ani maloya. An ka kira tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tun bɛ malo kosɛbɛ. Ala kira ka hadisa dɔ de ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ malo ko a bɛ sɔn diɲɛ jogo jugu bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a tɛ malo a bɛ sɔn diɲɛ wali jugu bɛɛ ma. Wal tawadu ani yɛrɛ majigi. An ka kira tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min majigilen de tun don kosɛbɛ. Kira tun majigi na. Ala kira ka hadisa dɔ de ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i majigi Ala kama Ala b'i kɔrɔta nka mɔgɔ o mɔgɔ n'i kafa k'i yada k'i yɛrɛ bonya Ala b'i majigi. Donc an ma ɲini an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an ka kira ladege ni yɛrɛ majigi na. Famawdo ilyawma ne ka bi walanda takallam ala talabil ilmi a bɛ kuma dɔnni ɲini de kan. Qala Allahu ta'ala Allah ta'ala ko fil hadisil kursiyu kɔnɔ farifuni aina Allah ta'ala dɔn kabla an ta'buduni yana bɛ ne Allah ta'ala bato fa in lam ta'rifuni n'aw ma ne Allah ta'ala dɔn fa kayfa ta'buduni a bɛ ne Allah ta'ala bato cogo di. A b'o cogo la Allah ta'ala ko an y'ale Ala dɔn fɔlɔ yana bɛ sɔrɔ k'a bato ko n'an m'ale Ala dɔn an bɛna bato cogo di. A bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ feere kɛ butigi kɔnɔ e bɛ butigi kɔnɔ feere minɛnw sɔngɔ ɲini ka sɔrɔ ka feere kɛ n'i ma butigi kɔnɔ minɛnw sɔngɔ ɲini ka feere daminɛ n'i ye feere daminɛ ten ka sɔrɔ i t'a sɔngɔ dɔn i bɛ ben. Ala ta'ala ko an k'ale Ala dɔn sɔnni an m'ale Ala bato ni mɔgɔ min m'Ala dɔn et puis Ala bato ten baraji t'i ye kisi cogo t'i la. Wa kazalika kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a b'o cogo la Ala kira fana ko kisi ni nɛɛma b'a kan talabul ilmu ko dɔnni ɲinini faridatun ko jagoya bilen de don ala kulli muslimin wa muslimatin kana silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. Ala kira ko a ma ko dɔnni ɲini ye jagoya ye kana silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan ko denmisɛnniya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la a tant que welela ko al muslim n'i le kɔni welela ko ye silamɛ dɔnni ɲini kɛra jagoya ma i ma wajibi ye. Wa kazalika kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o cogo la Ala kira ko kisi nɛɛma b'a kan tuguni utlubul ilma a ye dɔnni ɲini minal mahadi kabini bamufini na ilal lahadi ka taa kasange la. Ala kira ko a ma kisi nɛɛma b'a kan a ko an ye dɔnni ɲini kabini bamufini na fo ka taa se kasange la. I ye musokɔrɔba ye i ye denmisɛnnin ye i ye sunkuru ye i ye kamelema le o tɛ diinɛ na ko an ye diinɛ ɲɛɲini ka b'an bamufini na fo ka taa se kasange la. Ne tanga tara Ala la ka bɔ gɛrɛ k'u la bonda ma. Ala tɔla ma hinɛla le hinɛla ye. Ala kisi nɛɛma caya kuntigi Muhamadu kan a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen. Ni y'aw denmuso n'aw balimamuso Bitu Sago kumakan ye. An b'a fɛ ka dɔɔni fɔ an karamɔgɔ Hayidara la. A Seyi Serifu Usumani Madani Hayidara. Ba Madani de ni Bastan de makɔrɔba de ɲɔɲɛ Bali Serifu kira mɔdencɛ Basumana Nafisatu fa diɲɛ laban dɔnnibaw ɲɛma e de dɔnnibatɔ dani jogo ye i y'u dani ladiriya ye e de sabalila tɔɔrɔ bɛɛ kɔrɔ i ye kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu mɔriw kunda sumuni ne ma kuma bi foyi tɛ ɲɛnɛbɔ fo Ala t'u ka nin kɛ ye bawo Ala yɛrɛ
de ka fɔga kuranɛ kɔnɔ a ko ni mɔgɔ min ka k'ale ale b'a ko ye. kɛnɛ in a denfa a n'a denba ka fara kumakɛla tɔw kan u ye nisɔndiya min jira an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Sidibe n'a budu depuis bi ma se o bɛ ɲɔgɔn bolo donc ne ye kɛnɛ nin sɔrɔ o sababu le la dakuluɲa fila min bɛ ne fɛ k'a fɔ o ɲɛnɛ o bɛ baara min na hali bi o k'o jija hali bi o k'o jija o kana saliya o kana décourager. Alhamdulillah kɛnɛ ni a ka fisa ni kɛnɛ bɛɛ ye ka bɛ kɛnɛ min kan o ye rasulu sallallahu alaihi wasallam an bɛ kira ka kɛnɛ lo kan bi n'o ye mawludu kɛnɛ ye donc an yɛrɛ b'a ɲini Alahu taala fɛ yarabi o kɛnɛ yɛrɛ lahɔrɔma kosɔn n'a barika kosɔn an b'a ɲini Alahu taala fɛ an yɛrɛ nana ni jurumu min ye san'an bɛ wuli ka bɔ Ala ka yafa an ka jurumu bɛɛ ma an yɛrɛ fana nana ni bana mun ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ an ka banaw Ala ka kɛnɛya an nana haminako mun ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ an ka haminako yarabi Ala ka bɛɛ sabati ka d'an ma an yɛrɛ kɔnɔnafili min b'an na an denw ta fan na an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'an denw kanda an yɛrɛ bɛ dugawu fana kɛ parents ni marraines ye an bɛ dugawu k'u ye mun k'u ka nafolo bɔ ka don ni kɛnɛ nin kan an bɛ dugawu k'u ye yarabi nafolo yɛrɛ tala yɔrɔ min na Ala ka caman bila nɔ la olu yɛrɛ haminako mun b'o la an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'u ka haminako bɛɛ nɔgɔya yarabi u bɛ baarada mun fana na an b'a ɲini Alahu taala fɛ baarada nin Ala k'a jidi ka hɛrɛ caman kɛ Ala k'o kɛ. Mɔgɔ min kɛra sababu ye ka Sidibe lase anw ma quartier kɔnɔ yan o de ye Seyid Madani Hayidara Sherif parce que a b'u ka baara de la ni Ala y'a sinsin anw fɛ yan tuma min na n'an b'a ka dugawu kɛ Sidibe ye an bɛ dugawu kɛ a ka karamɔgɔcɛ ye karamɔgɔcɛ Ala k'a jidi Ala k'a jidi Ala k'a mɛn a ka jama ɲɛfɛ Ala k'a mɛn a ka jama ɲɛfɛ mɔgɔ si tɛ kɛ kotigi ye ko jugu t'i la an ka mɔgɔkɔrɔw b'a fɔ ɲɛna ko Ala kana juguba anw na nka Ala kana jugu se anw kɔrɔ o kumana Hayidara jugu Ala kana sa kɔrɔ Ala kana jugu ba la nka Ala kana jugu sa kɔrɔ an bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma yarabi an nana hɛrɛ min na a hɛrɛ ka a di anw ma yarabi Ala k'o kɛ tɔnɔma mun bɛ yen k'an kisi ka bɔ tɔnɔma yarabi Ala k'o kɛ aw natɔ kɛnɛ in kan fɛn min m'aw sɔrɔ tɔnɔma na a kɔ sigitɔ o kana sɔrɔ abada wa nafa min bɛ bi kɛnɛ in na a nafa n'a barika Ala ka d'an bɛɛ ma. An bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli daminɛ an ka seyidu la n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara ye sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala ka d'an ma Ala ka n'a ka denbaya kisi Ala k'an yɛrɛ n'an ka denbaya kisi o kɔfɛ an bɛ foli di an ka karamɔgɔw ma n'o ye Ustaz Mamudu Sidibe ani Ustaz Makan Fofana o kɔfɛ an bɛ foli di an ka imamba ma n'o y'an sɔrɔ kɛnɛ kan nɔ imam fɛn o fɛn bɛ yan nɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ foli di an ka fédération ma a ka représentant a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ mais a ka représentant ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛntɔ mɔgɔw an b'u fo an ka foli bi kɛnɛ in ɲɛnamayabaga bɛɛ lajɛlen minnu ye kɛnɛ in organisation nin kɛ n'o ye Dramani Togo a n'a ka jama ye ani sécurité ɲɛmɔgɔ n'o ye Salif Togo ye a n'a ka jama an b'u bɛɛ lajɛlen fo Trèsville bureau membre bɛɛ lajɛlen ka foli don ka ɲɛsin kɛnɛ in kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma sigida mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka national fana fo ka foli di u ka bureau membre bɛɛ lajɛlen ma hali n'u ma kɛnɛ sɔrɔ yan nɔ an bɛ foli di an ka parrain ma ani an ka marraine u ye bonyaba k'an ye an b'a ɲini Ala fɛ bonya in Ala k'a sara ka alijinɛ ye mɔgɔ mɔgɔ sen sera k'a yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan nɔ an b'a ɲini Ala fɛ u ye an ka kɛnɛ kɛ kɛnɛba ye cogo min na Ala ka o sara ka alijinɛ ye. Ya Ilahi Ilahi kaubatan kabilal manuni Ilahi ya Ilahi ya Ilahi Haidara Ilahi kaubatan kabilal manuni wa mauliduhu lidhi sharafu wa khairun ومولده لذي شرف وخير ففي تعظيم إنجاف سجوني إلهي يا إلهي يا إلهي أيدرا إلهي كوكبا كبير المنون له
قبل الولادة معجزات له قبل الولادة معجزات تراءه دون ظنون إلهي يا إلهي يا إلهي أيدرا إلهي توبة قبل المنون ومكهولا ومسرورا نظيفا ومكهولا ومسرورا نظيفا حتى يوم الولادة في عيوني يا إلهي يا إلهي أيدرا إلهي توبة قبل المنون ومفتاح ومصباح منير ومفتاح ومصباح منير جواد المصطفى عين العيون إلهي يا إلهي يا إلهي أيدرا وعام شو وشهر شو ويوم وعام شو وشهر شو ويوم أتى فيه الهدى قبض القرون إلهي يا إلهي يا إلهي أيدرا wajul kala ye an karamɔgɔ a Sheikh Muhammad Lamin Sidibe ye a ye laseli min kɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An bɛ sɔli Hashimiyu kan an bɛ sɔli Tihamiyu kan Kureishiyu Makiyu Madaniyu Sayyidil Kawnayni lawlahu lam tukhriju dunya min al adam ngambe makakaw kan Muhammadu dimma kiraba min n'ale kun tɛ ala kun tɛ sɔn diɲɛ kun ka kɛ n'ale kun tɛ ala kun tɛ sɔn lahara ka kɛ ngamu kiraba dimma n'o de ye Muhammad Mustafa ye Aminata den ni Abdulayi den ngamu Muhammadu dimma ngante Muhammadu imade ite ne yɛrɛ Muhammadu ko tɛ ngo ala ka kira Muhammadu Habibullahi Muhammadu Safiyullahi Muhammadu Hujjatullahi Muhammadu Muhammadu min n'ale kun tɛ foyi kun tɛ ngamo Muhammadu de ma Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim soli kɔfɛ Muhammadu kan an ɲinan beli an bɛ a ka denbaya fara kan n'o de ye ahlul beiti kira somaw n'olu fana kun tɛ diinɛ kun tununa olu jɛna u nin kɔ o jɛna u ka nafolo kɔ o jɛna jɔyɔrɔ kɔ o jɛna bonya kɔ o ye fanifaraniw don ka kɔngɔw minɛ ka minɔgɔw minɛ mun kama mɔɔ cɛ ka diinɛ ka se ka diɲɛ labɔ mɔgɔw ka balo lafiya la ka sa lafiya la mais n'an panna ninnu kan an bɛ mun fɔ tugun ala ka diinɛ la o de la ne bolo ni panna ninnu kan i ka baarakɛla tɔ ka jɛn dɛ o de la ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ɲininkala ko an bɛ sɔli kan cogo di a ko la tusalli alayya bisolatil batara k'a kana sɔli kɛ ne kan n'o de ye sɔli kɔtigɛlen ye k'a fɔ allahumma salli ala muhammad wa sallim k'i daje i bɛ wa alihi bɔ a la ni ka wa alihi bɔ a la i ka sɔli ma ɲa mais kuma dɔ la i bɛ se ka sɔli kira kan i ma wa alihi fɔ o tɛ i ŋɛniya la alihi t'a la olu hukumu t'a kɔnɔ ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o yɔrɔnin na yanni ka to n bɛ don baara yɛrɛ kɔnɔ sɔli yɔrɔ fan fɛ mankan kɛni de ka diɲɛ fan bɛɛ labɔ wallahi wagati ye n tɛgɛ ta ma se ka labɛn dɔ bɛ yen sabu fatimata zaharawu ale bɛ sɔlatu dɔ kɛ min tɛ sɔlatul ibrahimiya ye ala kɛra ka sahabaw sayidina ali bɛ sɔlatu dɔ kɛ min tɛ sɔlatul ibrahimiya ye a bɛɛ t'u labɛnni de min fɛ
mais wagati min na n donna n ko n b'a bɛɛ tire wele sela ma n bɔ la n ma se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais n bɛ fɛ ka silamɛw de kɔri an ka da fɛn dɔ la an ka sɔn fɛn dɔ ma a kana sigi a la fana nkalon tɛ fɛn min na n bɛna na min lakale sabu n'i sɔnna ka kɛ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ka kalanden ye a tɛ ku i la i ka fɛn fɔ fɛn min ma sɛgɛsɛgɛ non ne tɛ sɔn fiyewu ka sigi jama cɛla karamɔgɔbaw cɛla dɔnnibaw cɛla ka fɛn fɔ fɛn min tɛntɛnlen tɛ fɛn min sabatilen tɛ abada ala tɛ sɔn ne k'o fɔ o la o de ye jumɛn ye an y'a ye a duruna fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko solatul ibrahimiya ka bon ni solatul fatihi ye solatul fatihi ka bon ni solatul ibrahimiya ye mais solatul ibrahimiya o solatul fatihi o a bɛɛ tɛ solatu ye wa mais da fɛn dɔ la solatul ibrahimiya a bɔla kira de da la i n'a fɔ an b'a faamu cogoya min na mais kira m'a fɔ ko a ye solatul ibrahimiya de wuridi a ma o de kɛ jagoya ye an kan kira bɛ ka amsilatu de di sahabaw ma a bɛ ka amsilatu di diɲɛmɔgɔw ma ko n'a bɛ sɔli kɛ ne kira kan a k'a janto n somaw la mais tumana min na a ye Seyidina Ibrahimiya tɔgɔ fɔ ala kira bɛ mɔgɔba de ye a b'a yɛrɛ majigin a bɛ maaba ka bonya fɔ o de la ko Allahumma sɔli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sɔlaita ala Ibrahima sabu n'a danna a yɛrɛ ma kuma dɔ la hakili fitininw b'a faamu k'a bɛ k'a yɛrɛ ka garadi de fɔ o de la kira profite la a bɛ ka sɔli kɛcogoya fɔ a yɛrɛ kan en même temps a y'a mɔcɛ ko fɔ a la an kalantɔla di a bɛ ka dɔnni dɔ de di an ma sinon a m'a fɔ ko jagoya ye solatul ibrahimiya kɛ mais n'i y'a ye dɔw fɛ olu b'a ye komi n'i ko solatul fati kalan walima wuridi ko n'i k'i b'o kɛ ko ye haramu ye k'o tɛ bɛn ko sabu ala kɛra ye solatul ibrahimiya de fɔ ko ni mɔgɔ dɔ ko solatul fati dila ale ma k'o tigilamɔgɔ k'a kɛla komi ala kɛra ye janfa kɛ n balimakɛ n balimamuso n'i y'a ye n bɛ fɛ ka kuma yan dɔɔni parce que n'i bɛ dɔnnibaw ɲɛfɛ dɔnni kuma fɔ n'i bɛ dɔnnibaw ɲɛfɛ dɔnni kuma fɔ sisan i falen yɛlɛ la cogo o cogo da la k'a fɔ k'i ka dɔnni danyɔrɔ ye dɔ ta daminɛ ye o de la ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ wa ma utitum minal ilmi illa qalila ala ko ale ma foyi di anw ma dɔnni la fo fitinin mais n'ala bɛna kodɔn fɔ yɔrɔ min na a b'a fɔ wa man utiya al hikmata fakad utiya khairan kasira ni kodɔn dila mɔgɔ min ma faamu dila mɔgɔ min ma k'o de ka bon ka tɛmɛ dɔnni kan o de la dɔnnibaw b'a fɔ an ye ko kullu hakimin alim wa laysa kullu alim hakim kodɔnna bɛɛ ye dɔnnibaa ye dɔnnibaa bɛɛ tɛ kodɔnna ye o bila i kunna o de la n ye hadisa fila ta Bukhari kɔnɔ mun n'o kalan ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye sabu n karamɔgɔw bɛ yan n ka seyikuw bɛ yan n man ka don baara la fɔ n ka olu ka bonya yira ka sɔrɔ ka don baara la o ye hadisa jumɛn ye ni hadisa in a minɛna ka bɔ Abi Hurayra ta ma hali ni Abi Hurayra ta ka ko man bon dɔw bolo mais hadisa in bɛ Bukhari kɔnɔ dɛ a tɛ yɔrɔ si dɔnnibaa aw yɛrɛ de ko el asahul kutubi ba'da al Qur'an el Bukhari ko kitabu min ka kɛnɛ ka tɛmɛ kitabu bɛɛ kan kuranna kɔfɛ k'o de ye Bukhari ye Bukhari la Abu Hurayra ta bɛ ka hadisa dɔ lakale a ko di hafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi'aini a ko ale ye bɔrɔba fila matanga a durusi ka bɔ alakira yɔrɔ ko fa amma ahaduhuma ko bɔrɔ fila dɔra kelen fa bathastuhu ko n y'o yɛrɛ kɛ diɲɛ fɛ n b'o fɔ bɛɛ ye n bɛ bɛɛ kalan o la a ko di wa amal akhar fa law bathastuhu qutiya hazal bul'um a ko mɛ bɔrɔ kelen ko ne n y'o lakali mɔgɔ bɛɛ ye ko ne kan filefile k'o b'a tigɛ an ka nin faamu ɲɔgɔn fɛ o ye dɔnni bɔrɔ de ko ye o b'a yira ko el ilmu ilman ilmul zahir wa ilmul batin dɔnni ye dɔnni fila ye sokɔnɔ dɔnni bɛ yen ani kɛnɛma dɔnni bɛ yen kɛnɛma dɔnni
min bɛ kɛ ka ala bato kɛnɛ kan ka bɛɛ kalan o la o de ye sariya dɔnni ye o dɔnni bɛ yɛrɛkɛ ka di bɛɛ ma mais sokɔnɔ dɔnni o tɛ di bɛɛ ma f'a dɔnbaga a kɛra mɔden a ko a mɔcɛ y'a ye ka sɔli dɔ d'a ma n'o de ye solatul fatihi ye a y'o lakali bon ni mɔgɔ dɔw ka faamu y'a ye ko kira y'an janfa bon ne b'a f'i ye taa Bukhari filɛ tugun n balimakɛ n balimakɛ segin tugun i ka kuranna filɛ nin filɛ nin ye hadise ye ko bɔrɛ 2 ale y'a tanga ala kɛrɛfɛ ko kelen bɛ fɔ mɔgɔw ye mais kelen n'a y'a fɔ bɛɛ ye ko a kun bɛ tigɛ Seydina Ali bɛ nin kuma in sɛmɛntiya a ko rabbi jawhar ilmi indi law abuhu bihi lastahala rijalun dammi adi shirun tin kunna ɲanama Seydina Ali ko dɔnni kurubɛlɛnw b'ale bolo mais n'ale y'a bange kɛnɛ kan ko bilahi ko b'ale kunkolo tigɛli daga o dɔnniw bɛ yen mais n'i t'a dɔn i bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ an ye hadisa fɔlɔ to yen nin ye Bukhari ka hadisa fɔlɔ ye hadisa filanan ala kɛra ko Abu Huraira ta ko alama ala kɛra de bɛ k'a fɔ a ka sanayɛrɛ la a ko di alama ni uluman salasa ko ala ye dɔnni 3 kafu ni ala kɛra la o ko dɔnni ye jumɛn ye ko fa ilmun akhaza alayya kitmanuhu ko dɔnni dɔ bɛ a y'a ɲini n fɛ ko n k'o dogo wa ilmun amarani bitabilighi ko dɔnni dɔ bɛ a y'a ɲini n fɛ n k'o lase mɔgɔ ma wa ilmun khayyarani Allahu fihi ko dɔnni dɔ bɛ ala ye ne kelen de kɛrɛnkɛrɛn n'o ye bɛɛ t'o sɔrɔ n balimakɛ n balimamuso n y'a kɔri dɔrɔn n tɛ don a kɔnɔ n bɛ fɛ an ka wuli ka na i ka dɔnni fitinin ye k'a fɔ k'i b'a bɛɛ dɔn i danyɔrɔ ye dɔw tagayɔrɔ ye ala ka limaniya d'an ma o de la n ko n tɛmɛtɔ an bɛ sɔli kiraba Muhamadu Mustafa kan an bɛ sɔli Hashimiyu kan sɔli kɔfɛ ale kan an bɛ sɔli a ka denbaya kan n'o de ye a ka ahlul beiti ye an tɛ ɲinɛ olu kɔ dɛ ahlul beiti an bɛ sɔli o kan o de la ala sɔnna ka dugukolo gundo kɛ cɛ dɔ de ye bi o cɛ ma bɔ ne ka du kɔnɔ a ma bɔ anw ka dugu la a ma bɔ e yɛrɛ ka dugu la a ma bɔ e bɔkolo la ala y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a sugandi k'a sama ka bɔ ala kɛra yɛrɛ de bɔkolo la dugukolo gundo de y'ale dugukolo kɔgɔ de y'ale n'ale tɛ dugukolo fɛn fɛn na a fɛn tɔgɔ man di e bɛ se ka nan tobi ka kɔgɔ i ma kɔgɔ bila la o bɛ ja wa i ka nan tobi ka sɛ faga walima ka saga faga walima ka kamiw n'a ɲɔgɔnnaw faga k'a labɔ ɲɛnama ka na kɔgɔ k'a la i bɛ kuma dɔn mais sisan dugukolo kɔgɔ a n'a gundo o de ye kira ka somaw ye n'o de ye ahlul beiti sherifu mais khasatan an ye min kɛrɛnkɛrɛn ni bɛɛ b'a dɔn i sɔnna o a b'i ka bon kɔnɔ i ma sɔn o a b'i ka bon kɔnɔ i sɔnna o a b'i faso la i ma sɔn o a b'i faso la i sɔnna o a b'i ka kabila la i ma sɔn o a b'i ka kabila la i sɔnna o a b'i ka kin na i ma sɔn o a b'i ka kin na o ye jɔn ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ashiriya tɛ foyi ɲɛ dɛ ala ye min kɛ min ye don min na to a kɔ ala de y'a kɛ tan dɛ n'i t'a fɛ i da bɔ a la to kɛrɛfɛ kana fɛn fɔ a ma dɛ ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn ala ye fɛn min kɛrɛnkɛrɛn e bɛ taa ala kɛlɛ n'i k'i b'o kɛlɛ o tɛ i ko ala de e bɛ ala kɛlɛ i bonyala dɛ i y'i se sɔrɔ dɛ ala ye min kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ min ye i k'i t'o fɛ k'o tɛ kɛ o ye ala ka ne ni aw ɲuman bɔ ala ka limaniya d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka faamu d'an ma donc o la kira bɔkolo min b'an bolo bi o de ye ne karamɔgɔ ye e yɛrɛ karamɔgɔ de an bɛɛ karamɔgɔ de a y'i ja a m'i ja jɔn tɛ Hayidara lamɛn bi ka Hayidara ka fɛnw ta k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye e bɛ jɔn dɔn bi dugukolo kan min tɛ Hayidara ka système ta mais Hayidara ma kuma fila fɔ Hayidara m'a fɔ k'a kana to dun Hayidara m'a fɔ a kana bananku dun Hayidara ko de k'a ka jogo ɲɛ a ka kɛ laadiri ye mais ni mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔ fɛ est-ce que mɔgɔ man ka tugu ni de kɔ wa a y'a jogo ɲɛ a ka kɛ laadiri ye an ka kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma mais mɔcɛ y'o kuma kelen de fɔ ala kɛra y'o de fɔ ala ka limaniya d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma donc o la
an solelen kɔfɛ alakira ka a n'a bɔkolo n'o de ye a seyid sherif usman madan haidara ye ani ka se mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen ma silama ɲuman bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mun y'o sen da ninnu sen da nɔ na fo ka taa se lahara jɔ dɔw ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ye o jamakuru la an bɛna don an ka baara yɛrɛ kɔnɔ tangani ɲini kɔfɛ ala ba fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ale ni sinzini kɔfɛ ni foroba ala tɔgɔ ye an solilen kɔfɛ kira n'a sɔn dungo kan an bɛna kuranna hayan dɔ ta an bɛn'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ye jumɛn ye kala allahu ta'ala fi muhkami kitabihi ala ba y'a fɔ a ka kitabu ba kɔnɔ a ko di a bɛ kumana muhammed mustafa de fɛ mais muhammed mustafa tɛ a bɛ kumana ne ni e de fɛ ala ko di kul a ko ne ni e anw ka jɛ k'a fɔ bifadlillahi ni ala ka fisamantiya ye n'o de ye kuranna dili ye ne ni e ma ne kɛla kuranna manto ye e yɛrɛ kɛla kuranna manto ye e sɔnna kuranna ma ne sɔnna kuranna ma ko muhamadu ma ko a k'a fɔ an ye ni kuranna ka fisamantiya ye a ma dan ma dɛ a ko wa birahmatihi ani ala yɛrɛ ka hinɛ n'o de ye muhamadu yɛrɛ ye n mako bɛ yɔrɔ dɔ de la n bɛna na o yɔrɔ de fɔ kuma laban na a ko fa bizalika ko nin fila n'o de ye muhamadu kuranna dili an ma ani muhamadu sɔrɔlen an fɛ ko fa bizalika faliyafarahu ko o min filɛ nin ye kɛ ko ne ni e ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nisɔndiya ni o ye o nisɔndiya o ye jumɛn ye ko kuranna dili ne ma kira dili ne ma ko ne ni e ko an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nisɔndiya ni o ye o nisɔndiya ye jumɛn ye o de ye kuranna nalen ani jɔn cɛba min nana ni kuranna ye n'o de ye muhammed mustafa ye ko an ka jɛ ka nisɔndiya n'o ye a ma dan o ma a ko huwa khairun mimma yajma'un an ka seli n'an ka sun an ka heji n'an ka zaka an ka fɛn fɛn an b'a kɛ diɲɛ latigɛ dugukolo kan ko ka nisɔndiya ni kuranna minɛni ye ka nisɔndiya ni muhammed mustafa sɔrɔli ye k'o fila faralen ɲɔgɔn kan k'o ka fisa ka tɛmɛ an ka diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ kan huwa khairun mimma yajma'un o de ka fisa ka tɛmɛ an ka diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ kan sisan o ka fisa cogo di e nisɔndiyala sisan ko mawuludu dalilu dila e ma e bɛna mawuludu nisɔndiya kɛ mawuludu dalilu dila e ma bɛɛ ko tɛ dɛ a mako bɛ jɔn de la ko kuranna dila e ma k'i ka mun kɛ n'a ye kuranna nana dɔrɔn k'a fɔ ko kuranna de wa walima kuranna nana k'i ka kalan jalan wa o ko tɛ muhamadu nana ko a nana jalan wa o ko tɛ ni nisɔndiyala ni muhamadu ye ani fɛn dɔ de nana a y'o de f'i ye k'i k'o de kɛ a ye dɔ de f'i ye k'i k'o dabila o min filɛ nin ye k'i ka nisɔndiya sabu a ɲɛna e ma k'i bɔ bɛgɛnya la k'i kɛ maa sabatilen ye k'i kɛ hɔrɔn ye k'i kɛ laadiri ye k'i ka nisɔndiya n'o waleya kɛli de ye sinon est-ce que kuranna nana k'i y'a kalan de mais ne sigila k'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim ne ko n ka sitana gbɛn mais ne bolo bɛ walimuso kan na auzubillahi ye baara kɛ wa ne ko bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim ne b'o fɔ ka mɔgɔ ka wari détourner bisimilahi rahmani rahim ye mun ɲɛ ne ye o tɛ o k'a kalan jalan tɛ k'a fɔ a nana jalan tɛ nka ye jalan tɛ o jalan tɛ dɛ ani baara dɔ de nana ko ka baara in yira mɔgɔw la n'a yirala aw la mun dala la o k'a ta mun bana ma o k'a ta o k'a to yen sabu la ikraha fi dini qad tabayyana rushdi min al-ghayy sabu ala ka diinɛ karaba diinɛ tɛ maa tɛ maa karaba ka don a la ni ka kuranna ye n'a ko jɛniya dabila a dabila n'a ko suyɛni dabila a dabila mɛ n'i k'i t'a dabila o y'i kungo ye mɛ ne nisɔndiyala ko muhamadu nana mɛ muhamadu nana ni fɛn min ye ko ala k'an k'o dabila e bana k'o dabila e nisɔndiyala ni muhamadu jumɛn nani de ye muhamadu ko suyɛni dabila e nisɔndiyala ko muhamadu nana i ye dɔn kɛ i ye mawuludu kɛ mɛ e ka baara ye mɔgɔw détourner mɔgɔw kun ci k'o ka nafolo ta e nisɔndiyala ni muhamadu qualité jumɛn ye muhamadu ni baara de nana
ani baara dɔ de nana o baara de nana ka na yira an na n'o de ye silamɛya catalogue ye mɔgɔya catalogue mɔgɔya sɛbɛnma o catalogue Muhamadi n'o de nana n'o de ye kuranɛ ye ni ka kuranɛ filɛ k'a taa daminɛ na ka taa laban na a tɛ kuma fila fɔ dɛ a ye ɲuman kɛ a ye juguman dabila a ye ɲɔgɔn bonya a kana ɲɔgɔn janfa a kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ a ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma kuranɛ ka kumaw filɛ nin ye sɔnni ma i k'o fara i ta kan min tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ fɛn gbɛɛma ka nkalon tigɛ ko finman de o t'a kɛ finman ye dɛ ni se kɛlɛ i ye k'a kɛ finman ye bi i ka se kama a ka finmanya bɛ yen mɛ don dɔ i na bɔ yen a ka gbɛɛmaya bɛ segin a ma o ma kɔrɔbɔ diɲɛ bɛ tan de ala ka limaniya d'a ma donc Muhamadu tugu Muhamadu kɔ ka sɔli kɛ Muhamadu kan ka tila ka Muhamadu jogo ta ka Muhamadu labato a ka waliya la i n'a fɔ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogoya min na ko ati'ullaha wa ati'ur rasul k'a ye tugu ala kɔ a n'a ka ciden a ye ala labato a ka ciden labato ala bɛ labato cogo di ciden bɛ labato cogo di ne ni e kan k'o ɲɛɲini k'o dɔn o bɛ labato ni o ka waliya kɛli de ye ne tɛ se ka kira jogo sɔrɔ e yɛrɛ tɛ se k'a sɔrɔ maa n b'a ladege de n'an danna yɔrɔ min na ala yɛrɛ y'a ye an y'an seko kɛ mɛ ne ma n seko kɛ k'a lɔ tan ko kira ka di n ye da la kira ka di n ye n bɔla ni mɔgɔw ye ko kira ka di n ye mɔgɔw donna n donna mɛ n'i kɔ donna i bɛ taa tiɲɛni na a ma ɲa ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma donc mawuludu dalilu dɔ de filɛ nin ye ala ko ala kɛra ye ko a k'a fɔ a ka mantonw ye ko o ka nisɔndiya ni kuranɛ sɔrɔli ani kira sɔrɔli k'o ka nisɔndiya o la nisɔndiya qualité ka ca dɔw n'o nisɔndiyala o bɛ dɔn kɛ dɔw bɛ yen n'o nisɔndiyala o bɛ saraka bɔ dɔw yɛrɛ n'o nisɔndiyala o bɛ kasi mɛ nin ye anw ka nisɔndiya dɔ de ye ka wazulu fogo sigi ka mɔgɔw kalan ka ala yira mɔgɔw la ka mɔgɔw dusu salo an b'o kɛnɛ de kan su in na a ma dan o ma mɔgɔ min b'a fɔ k'a bɛ mawuludu nakari a ye filɛ kuranɛ bɛna min fɔ o ma hadisa tɛ n bolo bi caman dɛ kuranɛ de bɛ n bolo bi ala ko di suran dɔ la suran tɔgɔ ye suratul ibrahim haya 28 i b'a da yɛrɛ i b'a filɛ o b'a fɔ tafsir dɔ ma ko ibnu jasur ni ka ibnu jasur ka tafsir filɛ i bɛna ye a bɛna kɔrɔ dɔ f'i ye yan a ko di alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daral bawar a ye kuranɛ in lamɛn dɛ a bɛna dɔn k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a disi da mawuludu kan a ye sigi k'a bɛɛ laban filɛ o ye mɔgɔ mɔgɔ fana tun ma yɛlɛma o tugulaw kɔ a y'a bɛɛ laban filɛ ala de ko tan ko ya muhamad alam tara ila allazina baddalu ni'matallah ko yala e ma mɔgɔw ye wa mun ye ala ka nɛɛma falen kufran ka kɛ fitiriwale ye wa ka kɛ fitiriwale ye tafsir ibn jasur ale de ko ni'matallahi ko de ye muhamadu ye ni ka mɛn ko ala ka nɛɛma o de ye muhamadu ye donc muhamadu nali k'an ka nisɔndiya n'a ka nali ye ka nisɔndiya yira ka mɔgɔw kalan ka ala yɛrɛ yira muhamadu la ka muhamadu yɛrɛ ka hayatu a ka ɲɛnamaya burula cogo di ko k'o fɔ mɔgɔw ye bon ko mɔgɔ mɔgɔ k'o falen k'o kɛ fitiriwale ye wa ahallu qawmahum k'o ye jigili kɛ o ka mɔgɔw la daral bawari halaki so kɔnɔ sabu ne kɛla kunfin ye ne taara e ka misiri la n taara e lamɛn e ko mɔgɔw ma ko mɔgɔ ka mawuludi kɛ ko ala tɛ ko kira tɛ surunali kɛ o si ye ko mɔgɔ ka mawuludu kɛ n'o sala o tɛ kisi i ka mɔgɔ b'i lamɛn sisan olu bɛ siran sabu olu ka dɔnnibaa de ye olu bɛ mawuludu dabila o bɛ mawuludukɛlaw filɛ sisan i n'a fɔ o tɛ diinɛ la olu bɛ halaki kɔlɔn de dafɛ tan n'ala m'o tɛgɛ ta n'o jigila kɔnɔ dɔrɔn halaki de e bɛ halaki kɔnɔ olu b'a kɔnɔ kuranɛ haya de ko tan et puis n ka ibnu jasur f'i ye ale dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ tafsiri caman ta dɔw bɛ kuma caman fɔ a la mɛ o bɛ kuma ninnu kɔnɔ o bɛɛ b'o ka kumaw fɔ o b'a yɛlɛma mɛ min ka ca kuma in na ni'matallah o de ye muhamadu ye n'i bɛ nɛɛma ɲini ala kɛra de parce que n'i ko ni'matullah o de ye muhamadu ye peut-être a bɛ n'i sɛgɛn dɔɔnin minnu yɔrɔ kɔri ye i bɛ dɔ fɔ ala kira o fila de bɛ ɲɔgɔn na parce que n'i ko alahu wa rasuluhu
ahaqqu an yurduhu ala yɛrɛ de ko tan dɛ ala ko ale ala an'a ka kira an kan k'olu fila jɛ de ɲini mais yɔrɔ dɔ la ala b'a fɔ la tushriku billahi shay'a ko a kana foyi fara ale ala kan mais ala yɛrɛ sɔnna ka muhamadu fara a kan o de la n'i ye seli wele n'i ko ashhadu an la ilaha illallah président tɔgɔ tɛ tugu a la dɛ sheikhu tɔgɔ tɛ tugu a la dɛ imamu tɔgɔ tɛ tugu a la ɲama tɔgɔ tɛ tugu a la dugutigi tɔgɔ tɛ tugu a la tɔgɔ min bɛ fara kan o de ye muhamadu mustafa tɔgɔ ye n'i ko ashhadu an la ilaha illallah i b'a fɔ ashhadu anna muhammad rasulullah ala min ko ale tana de ye filanikafoya ye mais ala sɔnna ka cɛ min fara a yɛrɛ kan o cɛ de ye muhamadu mustafa ye o muhamadu mustafa bɛ place min na ala tun bɛ yen o y'a sɔrɔ diɲɛ tɛ yen lahara tɛ yen foyi tɛ yen ala tun bɛ yen mais ne ni e an ye ala sɔrɔ mun fɛ an ye ala sɔrɔ mun fɛ ne ma ala sɔrɔ ala fɛ e ma ala sɔrɔ ala fɛ i karamɔgɔ ma ala sɔrɔ ala fɛ an bɛɛ ye ala sɔrɔ kira de fɛ mais ne ko kira fɛ kuma fɔ cogo dɔ di sabu ala ye kira de ci kana mɔgɔw ma kana ala kelenbatiya yira mɔgɔw la kana laadiriya yira mɔgɔw la kana sira ɲumanw de yira mɔgɔw la mɔgɔ minnu sɔnna k'o sira minɛ k'o bolo di ala kira ma ala kira b'olu bolo minɛ k'o yira ala la ko a filɛ karisa sɔnna ala karisa sɔnna ala karisa sɔnna mais sisan komi ne ma ala kira ye e m'a ye i m'a ye b'a ye sisan ne karamɔgɔ de ye ala kira yira ne la sisan ala kira bɛ ne karamɔgɔ de dɔn a bɛ ne karamɔgɔ de bolo minɛ k'a yira ala la ne karamɔgɔ bɛ n bolo minɛ k'a yira ala kira yɛrɛ la ala kira sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka yɛrɛ ni ne ye ala fɛ ko in bɛɛ bɛ ta n'i bɔra nin kɔnɔ dɔrɔn i bɛ fɔn ala la o de la n'i ye diɲɛ filɛ ko bɛɛ ye silisilatu ye ni silisilatu ka fɛn fɛn jɛn kana sigi a la fɛn sababa tɛ o de la n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn ala ka nɛɛma o de ye ala kira ye tumana min na foyi tun tɛ yen ala ye ala kira de dan fɛn fɔlɔ kitabu bɛ n bolo yan kitabu in tɔgɔ ye ko halul akfal likiraati jawharatul kemal halul akfal likura'u jawharatul kemal ni kitabu in y'o de ye kitabu in sisan a bɛ fɛ ka fɛn min f'i ye dɔrɔn ka ala yɛrɛ sɔrɔ a tɛ ɲɛ cogoya si f'i ka tɛmɛ kira de fɛ mais yanni i bɛ se kira fɛ silisilatu de b'i se yen silisilatu de b'i se yen o de la dɔnnibaaw b'a fɔ an ye ko seyiku tɛ mɔgɔ min na ɲama tɛ maa min na k'i ka ɲama ye sitana de ye et puis hakika de kana i yɛrɛ sɛgɛ dɛ bilahi ni ɲama t'i la i ɲama ye sitana i kana i yɛrɛ sɛgɛ Sheikh Ibrahim Niass a b'a fɔ a ka kitabu dɔ kɔnɔ n'o ye jawahiru rasail a b'a fɔ kitabu in kɔnɔ ko adamaden k'i ka seyiku fɔlɔ o de y'i ka karamɔgɔ cɛ min k'i kalan kuranna la ani hadisaw la Bukhari n'a ɲɔgɔn o b'o yiri la mais sisan ni ka Bukhari kalan walima i ka kuranna kalan i ka maana dɔ y'a la mɔgɔ dɔ de bɛ yen ale ka maana nin kalan k'a dɔn ka tila ka pratique kɛ o mɔgɔ de y'i ka seyiku ye n'o y'i ka guide ye i bɛ taa ale de fɛ sisan ni ne ye nin faamu tan est-ce que o de wa ale de b'i bolo minɛ ka yira ko ni ka nin ye tan a bɛ kɔrɔtɔgɔ in fɔ a bɛ nin fɔ a bɛ nin fɔ a bɛ se ka sira caman da yɛrɛ i ye a la mais n'i danna i kelen ma n b'a dɔn faamu dɔ bɛ e bolo i fɛ o de y'a bɛɛ ye k'a sɔrɔ faamubaden bɛ yen n'i kun taala fɛ a tun bɛ caman bonda da yɛrɛ i ye. ala ka limaniya d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma su in ta ye walada de ye dɛ an bɛ kalan de la walada de quoi bɛɛ b'a ta sɔrɔ a la n'i taara suna bonda la suna b'a ta sɔrɔ n'i nana sufi bonda la sufi b'a ta sɔrɔ n'i yɛrɛ nana ansariya yɛrɛ bonda la an bɛɛ bɛ n'an ta sɔrɔ a bɛɛ walada b'an kun yan donc a ko di alam tara ila allazina baddalu ni'matallah ko yala e ma mɔgɔw ye wa mun ye ala ka nɛɛma falen k'a kɛ fitiri wale ye wa ahallu qawmahum o ye jigili kɛ u ka jamakuruw la daral bawari halaki so kɔnɔ o y'a kɛ cogo di muhamadu nalen o ma a fɔra ko an k'a fɔ ko muhamadu de ye kira ye ko an ka nisɔndiya ni muhamadu nalen ye an k'a jogo labato a y'an bila min na ko an k'a kɛ olu banna o fitiri waleyala muhamadu ka bangeli nisɔndiya ma donc o ye mɔgɔw kafiriya k'o jigi o ka kolon jugu kɔnɔ ala ka ne ni aw bɛɛ kisi o ma ala k'an kisi o ma dɛ ala k'an kisi ala k'an kisi ala k'an ɲuman bɔ o haya o de bɛ mawuludu
yɛrɛ yira o fana de b'a yira mun b'a nakariya kisi boda foyi t'o ye haya sabanan ye jumɛn ye sisan haya in bɛ kuma ne ni e kan sisan an bɛɛ ka haya in lamɛn parce que n'i y'a mɛn ko a donna tan a bɔla tan ne ye dɔ fɔ i bɛna fɔ ko hadisa sɔhihu donna tan hadisa dɔyifu bɔla tan nin ye hadisa mawudu ye mais n'a fɔra ko kuranɛ ko tan kɔni hali ni ne ma se tafsiri kɛcogo la n kɔni b'a dɔn maanal mafuhumu kɔni i n'o sɔrɔ a la ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ko di tugu kuranɛ kɔnɔ tugu a ko di mawuludu nafa dɔ filɛ a ko fa in lam yastajibu laka Muhammadu ne ye e ci kana nunu ma ka kuranna di ma ani yɛrɛ ka fisamantiya n y'a bɛɛ bila kuranna kɔnɔ ngi ka na yira o la mais fa in lam yastajibu laka n'o m'i ka wele jaabi fa'alam ko kana siga la dɛ ko a dɔn annama yattabi'una ahwa'ahum ko minnu m'i ka wele jaabi kɛ k'o bɛ ka tugu o nin dungo de kɔ o yɛrɛ ka hakilina o ka wari sɔrɔ cogoya o ka bonya makara cogoya o ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya o bɛ se ka kɛ cogo di o ka ɲɛnamaya bɛ se ka organiser cogo di yanni o ka saya cɛ olu hakili tɛ saya la o mako ye mun na diɲɛ bonya a jɔyɔrɔni a tɔgɔni a nafoloni a dubaw n'a voituribaw k'o ɲɛ b'o dɔrɔn de la ko a dɔn fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adalla mimman ittaba'a hawa'a ni tafsir kɛ cogoya caman b'a la ni y'a dan cogo dɔ ni ko wa man adalla ahwa'ahum wa man adalla mimman ittaba'a hawa'u ko nunu ye mɔgɔw de ye mɔgɔ mun filila n'o ni dungo ye o y'a tafsir kɛ cogo ye bi ghairi hudan min Allah ka n'a ma kɛ ni kanda dɔ ye ka bɔ ala yɔrɔ n'a ma kɛ ni kanda dɔ ye ka bɔ ala yɔrɔ mun kama o filila n'o ni dungo sababu ye ka bɔ ala kɔ sabu ala ka kanda tɛ n'i le ko hadisa ko tan ne ko kuranna ko tan ni kuranna kumana hadisa bɛ kuma wa ni kuranna kumana n karamɔgɔ bɛ kuma wa ni kuranna kumana n ka seyiku bɛ kuma wa ni kuranna ko n ko bɛɛ ta bɛ je bɛɛ ta bɛ nɔrɔ bɛɛ ta bɛ dabila ala ko di n'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔ ko seyiku ko tan an ye kuma bɛɛ dabila an bɛ nɔrɔ maana zɔhiri kan sabu usulu fikiwtigi ko maana zɔhir hujjatun babu dɔ bɛ yen o b'a fɔ hujjiyatu zuhur o babu kɔnɔ ko maana zɔhir hujjatun o de la ni k'an ka mazabu fikiw bonda ninnu filɛ mazabu dɔw bɛ yen u b'a fɔ a ma ko azɔhiri n'o de ye ale seyiku ye imam dawud olu ye zɔhiriya mɔgɔw ye olu ni kuma fila bɛ yen dɔrɔn olu tɛ fila ta dɛ maana min bɛ sanfɛ dɔrɔn o bɛ baara kɛ o kan donc kuranna ko tan ala ka min fɔ kira ka min fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka min fɔ mɔgɔ wɛrɛ ta mana na cogo o cogo o de la seyiku i b'a ye dugukolo kan bɛɛ ye kabakomɔgɔ ye sɛ ni ka mɛn mɔgɔ ma ko karisa kɛla seyiku ye k'a ta imam malik la abu hanifa ahmad bin hanbal shafi'i kana b'o la kana torika sheikhu la sheikh abdul qadir jilani kana se imam shazali kana se sheikh ahmad tijani nunu bɛɛ lajɛlen ni k'o ka sɛbɛnfɛnw filɛ i bɛ taa sɔrɔ n'o kumana yɔrɔ o yɔrɔ b'a fɔ n'a ye kuranna bila ko a k'a bila n'a ye kuranna fɔ a k'a bila n'a ye kuranna fɔ a k'a bila bon nin ye bɔda dɔ de ye c'est comme n'a ye kuranna bila dɔrɔn a bila ale tɛ o y'a nɔrɔ la walima o m'a kɔrɔ faamu fɛn fila de ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o de la ko de ko olu ye mɔgɔ de ye wa man adalla mimman ittaba hawa'a ko olu ye mɔgɔ ye mun filila n'o ni sago ye bi ghairi hudan minallahi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala ka kanda ye dɛ ko mɛ wala ini taba'ata ahwa'ahum ko mɛ ne ni e ko n'an tugula nunugu ni dungo nin kɔ hakilina min b'o la n'an tugula o kɔ n'o de y'o ka jɔyɔrɔ ɲini ye n'o de y'o ka tɔgɔ ɲini ye n'o de y'o ka nafolo ɲini ye ko n'an tugula o kɔ o ni dungo ni kan ta min ba'di ma ja'aka minal ilmi dɔnni bangelen kɔfɛ e ye a fɔlen kɔ i ye ko ala ko a y'a kɛ tan ala ko a kana nin kɛ ala ko a ye dan ta nin ma diya e ye i ni dungo de diyala i ye sabu ni k'i ni dungo fɔ i t'a la ye ala ko di ko
min ba'di ma ja'aka min ko innaka idhan la min az-zalimin ko kuma nala ko siga foyi tala de ko e de yere kun tonyo ba yere ka ala ta me ko bla ka nin sago tata ki kana sigala e de yere kun tonyo ba ala ka neni aw kishi ala ka limaniya dama don ola nyani bela jeni fo sisa mukama mako be fendo de la kira de cila neni ema kana limaniya fo anye kana dine fo anye kana mogoya fo anye me kira ka jogo kun ka cia jogo beti sika fo me mena kira ka jogo dota ina fo demse nunu ye kalanke ya do ya fo amaudu bembolo mena ishara doni kala pour que ma fo nga ni haya nunu fo di ka hakili nettoyer la ni kuma nana sisa ala tay mie mogo tay mie il est ba distinguer irela ala kira sallallahu alaihi wasallam abuela bolisona uchela kira buela bandi uchela namarato ni bengani kele uchela kira buela uchela ama bunye kwa kira ye ama bunye ko togo bala ama bunye ko nafolo babulu ama bunye ni foye kira buela ni fenkilin dorondi o de jogo nyuma ya Kurana résumé befle Niko Kurana a fo jogo Niko jogo a fo Kurana aw bebo kalama doni ba bebo kalama kira de muso nyingala ko kira jogo idume ko kena khuluku el Quran am bebe ni don sa be kan ni drusi ko jogo kunye Kurana di chani nete se ka Kurana jogo be do nyirela sabu nete kira yi mais Kurana ka jogo mi fo nga nyere isa la ki na tiena mbolo ala tina donc ka fon desela de sera la wa mais sigila te yere mi yere flala isigila yere matan imafke sabu amandi sabu tieni kela jigi ka seliye jigi ka suye c'est baranyena baramanya de ha pourtant doni bo ya fanye sa siratu kono oko ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akumba ka mogo chema ko ala kira bangela aka mogo chema ni jogo tanu ni dama dangai ma jogo tanu nu ka folo ala kira kena ma'ruf bisidiki ala kira ku dona ni jogo ni chanfodi chan ala kira ko chan fem mana na kira fa be chantike ni chrétien ni kafirin islaman nana o kira fe o ka kele do temena o ni nyonche walma bembalia do nana ni jote islama fe kira be islama ka jobo ni jota fe aba fo jote efe chrétien che ka jo aba dama ata fo ne islama ni chrétien de abe chrétien ka jo dama ni islama ni nyangi mikakabo nyangi daka kira jogo kunyi ko mana ke cogo fana kira kun te galontige o de la ala kira ko wakulil haqqa walau ala nafsika ko chanfo ala kulli hal ali nabi yere kunka chanfo wallahi ni dona ni chanfo yi ni mogo mankutu kala ni chanfo yi ali ni jugu be natife no tala foi kapitan abe den ka foko ni bala me chanfo la de mais ni le jogo tala ke ko abe selide mogo mina be selide mais ni muso ko kuma fula atete me muso la de ni sheni ko fola dora aya janta bolo fen la de o be nyadi c'est là ka su ka wurdili ke itete me wali muso la itete me wali bolo fena o nyana wa foi masra soro e bolo donc ala kara dona ni chanfoy donc ola Slama nyuma be jogo yi chanfoy ni mogo ye slamaya kono aka bara e galuntige kana kisi kana siga fio wa la'natullahi ala al-kazibin ala yere mo munumunu ala ko aleka danga be galuntige la beka ni mogo islamaya to babulo ou bien ala ka haya info qur'ana kono ka ke récitation de tandora iba kala kabana Hoteo Qur'ana nana ka an kalande min may aya dabla mi ke aya ke ala ko ay galuntige dabla ka chanfo mogo islamay naka bara galuntige kana sigala islamate galuntige
silama fiyewu a tɛ nkalon tigɛ ala ka limaniya d'a ma donc e k'i yɛrɛ lajɛ ne ka n yɛrɛ lajɛ an ka jɛ k'an yɛrɛ lajɛ ni nkalontigɛ b'i jogo dɔ ye seli ma commencé ka ban mais i ka seli minɛli ma daminɛ fɔlɔ n'i bɛ nkalon tigɛ i ka su min don kunun fo bi a si minɛli ma daminɛ fɔlɔ n'i ka baara ye nkalontigɛ ye i ye seli kɛ i ye saraka bɔ a si minɛli ma daminɛ fɔlɔ sabu silama jogo tɛ se ka kɛ nkalontigɛ ye silama ni nkalontigɛ a bada o tɛ sɔn kira jogo filanan a dɔnna ni jogo filanan jumɛn ye el amana danaya wa addul amanata ila ahlihi a ye danayafɛnw sigi o tigiw ma a ye danayafɛnw sigi o bɔyɔrɔw la ni mɔgɔ dala i la k'a ka fɛn kalifa i la i jija i k'i seko k'a segi cogoya la ni fili donna a la kana munumunu dɛ wulibali fa ye a dɔrɔra ye n sɔrɔ tan a donna tan a bɔla tan a bɛ ɲɔgɔn faamu o la mɛ e ka bori ka munumunu i tɛ fɛn yira a la i bɛ ɲɛ wɛrɛ f'a ye e ye janfa ci de ye silama jogo tɛ se ka kɛ janfa ci ye o de la hadisa dɔ bɛ yen depuis CP1 walima CP2 de bɛɛ ka hadisa in durusi n'i y'o ye cɛ o cɛ la hali n'a sala alikaba kɔnɔ walima hali ni alikaba alimami de n'i y'o jogo ye a la kana sigi a la kisi yɔrɔ tɛ yen kisi yɔrɔ tɛ yen dɛ o de ye jumɛn ye nkalontigɛla ayatul munafiki salas iza hadatha kadhab wa iza wa'ada akhlaf wa iza utumina khan ni a kumana a bɛ nkalontigɛ n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ ni lala la a b'i janfa n'i ye nin jogo in kelen ye cɛ o cɛ la kana sigi a la ala ɲi tɛ fiyewu ala t'a fɛ f'a ka tubi ka bɔ a la mɛ nin ka gɛlɛn ne ni e ma n bɛ kuma min fɔ la a bɛ se k'e sɛgɛn i bɛna fɔ ne bɛ viser la ne tɛ viser la n bɛ ka silamɛya ɲɛ bɛrɛbɛrɛ de f'i ye silamɛya tɛ n taala misiri la alahu akbar sami alahu liman hamida o nana bilahi o tɛ maa si kisi lahara o tɛ maa kisi dɛ n'o ye sami alahu liman hamida o tun bɛ mɔgɔ kisi dɔw sara ala kɛra ka misiri la ala kɛra seli la o su kan k'o kasange ka tila ka duwawu k'o ye ala ko ala kɛra ma ko n tɛ yafa aw ma an mana sa sacogo la e wa walima ala kɛra de ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o de la ne bɛ kuma ninnu fɔ kuma ninnu tɛ ko ne jogo ka ɲi walima jogo nin dafalani la ne ye adamaden de ye ne ye adamaden de ye kullu ibn adam khata wa khairu khata'in at-tawwabun mɔgɔ bɛɛ bɛ fili mɛ fili ni can fɔlɔ ye can dɔn ala i ka can dɔnni kɛ o de bɛ se k'a to ala bɛ yafa i ma nin kun ye an ye Abidjan Treichville Jamiyatul Ansardin bolofaraba min bɛ yen nɔ u ye waajuli kɛnɛba min sigi alakira sallallahu alaihi wa sallam ale ka mawludu hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala k'o yira n na duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ an ye ka basigi ni bɛn sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle bangena makankalu de kira bangena